أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yana mi do baara kɔnɔ, an b'a daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa min bɛ yen ni dan di ala. O kɔfɛ, an b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya alakira ba kan, a n'a ka sodenw sanu, ani maa maa sɔnna ka tugu alakira ba nɔfɛ ni tiɲɛ zaati. Ala ka hinɛ a bɛɛ la, Ala ka yafa a bɛɛ ma. Inshallah, an b'a ɲini Ala fɛ, an ka jamana ye, Ala k'a kolo suma, an ka jamana ye, Ala k'a lafiya. Ɔ, teliya bolo ma, an bɛna fayida ba dɔ di. Ɔ, fayida min bɛ fɛn ba dama dama kan. Ɔ, maa min n'i ye garisigɛ ɲini n'a ye, mɛ i mana diɲɛ baara o baara kɛ, i b'a ye k'a fɔ sira tɛ yen. I mana fɛn o fɛn kɛ, zéro, i tɛ bɔ ni foyi ɲɛ ye. Ɔ, i bɛ fɛ ka wasa sɔrɔ i ka Ala deliw kɔfɛ, i ka Ala deliw kɛra nasikow ye, jirikow don, ɔ, nafila siraw don, e ka Ala deliw kɔni dɔrɔn, i bɛ fɛ i ka ɲɛ sɔrɔ a la. Ɔ, walima siri b'i la, i bɛ fɛ siri ka tigɛ, walima i mago bɛ garisigɛ ɲɛnama na, garisigɛ min n'a b'i nafa, i b'i jija, i bɛ sɛbɛnnikɛla ɲɛnamaw fara ɲɔgɔn kan. Ɔ, turabu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Adama, n'ale de bɛ ci kelen fila fila fila, i b'i jija k'a sɛbɛn 7777 nasi. O tuma, n'o dafara, i bɛna tontigi fara a kan, dɔw ko ko gariya. I bɛna ale nasi bɔ kelen fila kelen kelen, i b'o fana sɛbɛn o adadu kelen na, n'o ye 7777. I bɛna masaso ci, n'o ye kelen fila fila kelen, n'o k'a ma masa Sulemana, i bɛna ale fana nasi bɔ 7777. Ɔ, i bɛna laban kɛ ni Musa ye, n'o ye fila fila sigiyɔrɔma naani, o fana bɛ sɛbɛn o adadu kelen na. O tuma, n'i ye nasi in bɛɛ bɔ sisan, n balimakɛ, n balimamuso, nasi in farala ɲɔgɔn kan, a b'i ka minɛn ɲɛnama kɔnɔ. An b'a fɔ jiri dɔ ma ko so ɲugu. I b'i jɛ ka so ɲugu san kuru 7, i b'o kɛ nasi in kan, ani kolonkisɛ kɔrɔma, kolonkisɛ kurakuranin dɔ bɛ yen, o tɛ kɔrɔma, i b'a kɛ kɔrɔma kɔnɔma, i b'a ɲini den 77, i b'a fara nasi in kan. Ɔ, ani karamɔgɔw bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ko kafura, n'i yɛrɛ b'a fɔ sukarokisɛ, dɔw yɛrɛ b'a bila dawa la ka dawa kasa tigɛ walima ka nasi kasa tigɛ, i b'o kafura ɲini den 20, i b'o fara nasi in kan. I bɛ sɔrɔ ka parfum dangoma ɲini. O parfum dangoma in, n'i y'a sɔrɔ, i bɛ a dɔɔnin to ni nasi in na, a kana caya. O tuma, i bɛ nasi barakamaba in, i b'a datugu fo su 7. O tuma, ni su 7 dafara, i b'i jija ka nasi in ko su 20. Ɔ, ni Ala sɔnna, i ye nin da i farikolo kan, ɔ, Ala bi sɔn. I bɛ baara minnu kɛ, n'i tɛ dugawu jaabi sɔrɔ, ɔ, seri don wa, dɔ de b'a la k'i ka ko ɲɛɲini, k'i ka ko tiɲɛ wa, diɲɛ ko o ko kɔni, n'i ye nin da i farikolo kan, Ala bɛ sɔn, porte bɛ yɛlɛ, Ala bɛ sɔn ka hinɛ i na, i bɛ sɔrɔ kɛ, i bɛ relation sɔrɔ, i bɛ makama sɔrɔ, ni Ala ni Ala kɛra sɔnna. Ɔ, an y'a kanu k'o dakuruɲɛ fila in de fɔ aw ye. Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ fara siw kan, Ala k'o kɛ Ala kɛra kosɔn. Sɔli ala rasuli.